fɛngɛ k'u ka tɔɔrɔw kɛ k'a fɔ ayi an ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛ an ka balimaw don yan bɔ kana an fɛ a bɛ dɔn k'a fɔ fana ɲɔgɔn kan don wa ziyara bonya don kana bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ jɛ ka sigi fana k'a kɛrɛnkɛrɛn sofɛla fɛ ka sigi ka wajibi kɛ ɲɔgɔn ye hali bɛ ka waati suruman ye tile bɛ ka jɛ ka kuranɛw kalan o la an b'a dɔn an ka nin sigi nin hɛrɛ sigi ye i n'a fɔ ala ka lakale cogo masala la wasallam a ko aw Allahu ta'ala ila Musa alayhi salam kasa hal amalta li amran katum a ko Musa yɛrɛ de ka Musa yɛlɛ o i bɛ ka ko bɛɛ jeli la e delila ka baara kɛ ne yɛrɛ fɔlɔ de wa Musa ya ala jaabi a ko ilahi salitu laka wa sumutu laka wa sadaqtu laka wa zakartu laka a ko a caman kɛ Musa ko ala mɔ a ko n'o caman k'i ye kɛ ne salile ye ala ye ne suna ye ala ye ne sarakatu ye ala ye ne ala ko i ko fana ko suma ala ko a ko ya ye Musa a ko na salatu laka burhan a ko e sali min kɛ o ye dalili ye o ka jɛ ye silama ye sali y'o dama de ye junnatun a ko ye gosira de ye k'i tanga ka bɔ tasuma ma e sarakatu min bɔ a ko ye suma de ye alikiyama don e ye wurudi min kɛ a ko ye nɔrɔ de ye o mana ye min kɛ n kɛ m'o di ma ni kɛnta i yɛrɛ ta ninnu ma o kɛlen Musa ko a ko la dalani ala amali huwa laka ma fa sisan i kan ne dɔnniya baara la min bɛ n'o bɛ kɛ ala ye baara min bɛ kɛ ala ye m'a fɛ k'an dɔnniya o la ko an bɛ ka min kɛ e ja o tɛ kɛta ye o kɛlen ala ye Musa jaabi a ko ya Musa hali walita li waliyan katun wa hali adeta li aduwan a ko wali Musa ani kan ni ala ye wa a fɔ maa dɔ nin ka di ala ye n yɛrɛ y'o kanu yɛrɛ y'o dɔ de kɛ wa wale ye juguya ni ala ye wa Musa y'a dɔn o la a ko baara min ka pisa baara bɛɛ ye n'o kanu bɛ baara bɛɛ jɛlen ye o de ye ka kanu kɛ ala kama ani ka fɛn juguya ala kama tuma n'i y'a faamu i b'a ye an ka nin sigi in na sigidi don min bɛ kɛ ala kama i b'a sɔrɔ balimaya ala de y'a da o de kosɔn ala ka sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ arihamu ko sinji yɛrɛ ko ala y'a tigɛ ka bɔ a yɛrɛ tɔgɔ de la ala y'a tɔgɔ ye arahaman a y'a fɔ arihamu minnu ye ala sinji ni arahamanu minnu dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko mana ala maa min y'a tugu ala b'o tigila maa tugu fo alijinɛ kɔnɔ maa min y'a tigɛ ala b'o tigɛ ka taa fo janɛmɛ kɔnɔ mana o sinji min bɛ yen o balimaya min bɛ yen ka se ka taama o nɔfɛ k'i ka nafolo bɔ o nɔfɛ k'i ka waatiw bila o nɔfɛ k'i ka sɛgɛn n'i ka ɲɛni k'o nɔfɛ k'i ka damuw bila o kama o ye fɛn de ye fɛn min y'o kɛra ala kama barisa o kɛra balimaw ni ɲɔgɔn dama ni ɲɔgɔn cɛ ala kama ma n'o kɛra tɔɔrɔ ni bɛnbaliya ani kɛlɛ min bɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔ ɲɔgɔn ye min ka sababu de ye ni ka n'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o mana an ka nin sigi i b'a sɔrɔ a sigini la ala b'a fɔ alikama don a b'a ayi na mi ta habuna fiya ala b'a fɔ ala b'a lakale ala yɛrɛ b'a fɔ de alikama don yali ne kan maa min ɲɔgɔn kan ni ala kama o bɛ min de dɛ فوازتي وجلالي اليوم أذلهم بذلي يوم لا ذل إلى أي كان بقول ما من جل كان كانوا على كمو كفبل ما يقول على كمو أي وين كان على فيا بيكوني نكلم من أبويا نيجا خرطالا نقول سيجي شمانا نيجي على رشماي شو تين دون فاكر نيجا شماي شو مرتي o de kosɔn a farafinna k'a fɔ alikiyama don u bɛna ni jɔn dɔw ye mumini don alikiyama don a bɛna a ka baara pese i b'a sɔrɔ a ka juguman ka ca a ka ɲuman ye ɲuman caman ma kɛ juguman ka ca ɲuman ye n'o kɛra a bɛ ɲamari ko a kan ka taa tasuma de ye basa laada de ye tasuma ni ɲuman cayara ɲinɛ na ni juguman cayara i bɛ taa a y'a tasuma na n'o kɛra a b'a fɔ ala ما كنا دوني يا رب أم حلني ساعة أستغفر من حسنة أقول على ما كنا دوني متى ينبغي بقى ما يدي أنا ما أسير شايع على بام ما كنا نيجي أبي تعبى يرولا كفاية نبا إلى نلمون جينا kana ne se ko ma sha be jele kene kala be kene ko ma be jele la ngani ka ma do wala de na ne ka ma don ya ngata to dafa ma yin ka pika bata shima
no kera baba faye ako ni leni ini ajtatun fi shani ako ne redde senanga kola ne re ira ga kunyana ndaga abina ke chugori bebe sega ndadi mo ke kisi chugodi ne ta ga mina ke chugoni fo o ma ga bita masra babbe jele yorola o chugula ya mata fa yorola o ba ira kamana kwa bata o duko kurana ko kulli ku imuri yawma yazin shanu yigeneji ako ali kama do ko mi ki mini ikare o ko sa pena de bulu aseka fenye abango ye ara jorome bango fa bete aseka fenye de wuru joromu tala furcha de fenye o aseka fenye muso ye furu muso de fenye fenye o ngani ayaye undukula sa ya tamkana tashima dila aya mashima sura mimi sika fende amu okele bali manma do binaye o ba fa no do mudu singa ngani ma be jele ni la mudu ngani ma jango do eva kishi ba halda ba sa na tanda sika nyere nyi wala ba fa mana ka bali manma ya kamo ni be le hal ni ko abe jele kishira dana ka do barra ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ina fi jannati urab wani yara zahiru ha min batinaha wa bil akisi ako sodo be aljina kono ibi to akene mo iba so wona naye fana be ta so wona ba kene mana yere ala be ko labe lil mutahabina wal mutazawirina wal mutabazirina fihi ako ma min be ala be labe so in labe na chena mashiri anan noro gani be kene mo inya ba so wona na ni yere be so wona ne be akene mana ye ko labe na ka bu modi min nyongano ala kamo anu mi ta bonyo nye ala kamo anu mi ni ke nyona ala kamo o ni anga nani ni laje ibina ye nyonga no dibi mo wuli kana do ta yere ba karsa yere bita wanyere bita karsa be du ko ra bi adugino nani yere gile ita nyonga no o abina bonyo nye wonni ni bi kanyo na bi jati mun be ulubi fondi labe ka dumu tobi ka di na mo bi jaka du o kuma na wallahi ba ye ka fo minye anga ni ziginye hera sigido bunya sigido na bo chumu na nga do kuma konna na ambu mi sigira kunye o ye nyonga nu mimba kono nyondo mimba kono nyonge na mimba kono kasida ben sabata kono ka fonyo yo ubani nyonje kasida ubani nyonje sigira gindo yoye o mana sigira kunye yoye abena ka kunye nunga o ye aya qur'ana bi kala au ko ka ba so de ka bara be yele ba fa arabe ka du ko ka qur'ana kala ne ka pisa be yele parce que qur'ana ala ra ka makaje o amina ka fo de o kala ne ka o amaka do kirangi romo mi yara ma min be o sama dia dosa mani kala mami makala kamini akalo majo iba so wajuli kala kutuba kala na au fa be yele fe o mana bona ba fo ko kuma la pisa mandi mi mo nafa ali kuma do ko yara anya ko tunda mangore ka fo chumina shuna teseka ka shuye ble teka se ko janya kada ka mo bora yoro jamuna uni sengondo uni darulawdo o ko shuye jamana o mana anya kanu ka femi fo shilama yere aya kasaki fiafe amma fa ka donde fo ka shuina بس قرآن بمعنى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقول الذين قالوا ربنا الله أقول قالوا ما من نورك أحمد عليه وكو أحمد عليه ثم استقاموا وصار له جوب وشلي شلما يتابلون ما في وقال كبار من شلما يعمل كوني فتنكو كولوتي أقول ما من نورك تنيك فداودي أديشكولا أيا كوجون من غلاشي تتنزل عليه الملائكة أقول ملكو بيجيني نما فلين نزنا كوافو ما يعلي نزنا كوشلي شلا ما يبارك يشكوفه كم ملكو بيجيموكا ملكو ما يقولون مفبا على تهزنوا ألا تخافوا ولا تهزنوا أكنا فوجيني أكنا كلهم أكنا أشياء كلهم من جهكو أكنا شراو يبلي أكنا فوجيني fẹ́ni mbe ní adako ofunyo ya akala ine fẹ́ni o masoro wa bisru bil jannati allati kuntum tu'aduna aya ni soja ajine soro ajine mi no ladu ta maye je fa bina soro ni kira wo fo aye ko na yi maran ngabi ajine soro o manna aya hablati abu ajine soro nahanu awliya dum fi hayati dunya
bas an ma yala ama doniya tiɲɛ sira la ka ɲamar ni hɛrɛ baaraw kɛli wa fi la ni lakara fana an y'a ɲi fana ye n'a sunani denw ye ani ka bonyabaw di an ma wala hum fi ba'aw ye fana jaharina ma tajtahil anfusakum fɛn min ka di a yɛrɛw ye n'a sera alikiyama don fɛn min ka di a yɛrɛw ye a bɛn'o de sɔrɔ wala hum fiha ma tad'una a bɛ fɛn min wele a bɛ ko a ka laɲini yɛrɛ min tiɲɛ a bɛ k'o ye tan ni ka kɛ ala nye ka se ka kamini jɛnɛ nino ka kan nye alikiyama do fɛn min bɛ n'o ka di yɛrɛ ye i k'o sɔrɔ ka se i ka laɲini fɛ i n'a fɔ wele o bɛ d'i ma yɔrɔ bɛɛ a ko nuzula min gafura rahim a ko nin ye jigin yɔrɔ ye ka bɔ yafa masa yɔrɔ min hinɛ masa ye ala de bɛ yafa a ka jɔn ma ka hinɛ n'a tora k'a bɛ sɛgɛsɛgɛ i se ka bɔ koyi nka n'i ye ɲuman dɔw kɛ ala ye ɲamarili minnu ye ala ye i yɛrɛ ka dɛsɛ tɔw ala bɛ yafa i ma o la olu fana haya yin sababu nuzulu abinaka ba abla ibn abbas la o ko hada haya yin kwaji na abu akal adallahu ta'ala an malaka jinga ba mu ko ba sa ko flanga fo olu ko arabuna allah ko amma ko ne alaye wa malaikatu banatullah ngam melekaw olu ya ala dimuso ye yaw fana ko arabuna allah amma alaye wa ibn allah ma uzulu ya ala dingadi masa ogo arabuna allahumma alai wa isa ibn allah ma ko isa ko ya ala de no ulu ko na muhammad ya ko tan mai na abu akal ko arabuna allah wahdahu la sharika allah wa muhammad abduhu wa rasuluhu fastaqama mana ko abu akal ko an hila mai alai kelene jinga ndala muhammad ala ka jonya ka kirado mana ujura kasli ala di kola di hayan jingola alladhina qalu rabbuna allah suma istaqamu mun mai ne ton go fa ko ya fu dala da mai alai mun ma jo kasli kuma mala bla bla rola mana hayan jinina abu ka min dugola nalle ko mamnun be no le sabatili ke na ala kile bandiya ye ka shina yani fa bara ala ka ko genga boy ka fo jinya mala la wali dimba fe ka o boy mina soro bo nyeshi ala batuli mo ka fadawdi mi du dusu mu jele o ko haya hala ini o tigla mo de koy o de ko no mi jo ka tle akena mana an so na bala o jo ka tle re mi fo si amal kena mana so na bala furba mo fanata ani ma kan rilon da bala mana furba mo ka jogasle akena mana ala kan nyamar le kan ko labato ala ko ninge ko ke ka fatani ko ki yo jen wala ala ko ninga to yi ko toy furba mo ka sogonona o ka shikamati asogonona o ka limani ani ka chentiya basa mado be ka kudo ke ngala ka mo ba ke mo no feti ni da kalli man ya ka dara ka saka ke o ya so gon nai o mana ka ma nyamaru ke man ne ko lu man nge ka juma ngena ka ko lu toy o ya so gon nai o na ma kan ro nga jogasle o kena mana o ki yera woro ka boyena adamuna mashi ka jaw ko in mashi yemu sogonona weki yera ku kilenya ala kile bandia sabati febe jelela foga ta ke ka boto tike ala ka sira ngisi jara mi mo foga ta ka boto tike ala ka ngisi jara mi mo ka boto ke ala yara de kamu na ala mi da jana me da fenye ka boto ke muta o shiranye ay jina da fenye ka boto ke muta o kamye ka boto ke mude ala yara ka kani batwe o yeshi kamati kawasu o da sogon nai Ruwa sayyidina Umaru Allah ka jenga bamu akwai shi tukamati akwai ka joka shi ran bashi lamai kono akwai an shi takima alal amru wan nahyu ala yin yamar ni femi ne ki shilo fa na fatan ne ki shilo fa ko na fan da ke okay na fan doi utoi mu ya fashir ku mu usmana ko ade abuna fana ko ala ka jenga bamu akwai shi tukamati wai ko ele kilasu de dusun ka jeya ni minge dusun ka je ka ke ko shi tukamati de Sayyidina Ali ko akwai istiqamati akwai adawu faraidi ko fadaw direde ala ta min jima wajibi ka sai ko lu dafa
kɔrɔ sidi kamati nin fɛn saba aya o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ nin n'a ye i n'a fɔ i ɲamarala fɛn min ye k'a kɛ i k'o to yen o tuma na i k'i dusukun jɛya ni a ye a kana kɛ k'a kɛ mɔgɔw b'a kɛ ten dɛ i dusukun ka jɛ k'a kɛ ala yɛrɛ de kama o ye o tuma na min ma farida i k'olu dafa k'o di o de kosɔn dɔw ko o ko sidi kamati yɛrɛ ko saba don jɔkasile a ko nɛ ka jɔkasile ani dusukun ka jɔkasile ani min yɛrɛ ka jɔkasile a ko nɛ ka jɔkasile o ye k'a caya i da yɛrɛ la n'o ye kalimatu shahada ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah i dusukun k'a caya ko ye nɛ ta filenin ye k'i dusukun ka filenin ko ye ndawa mata ala zikri aradati waati bɛɛ i dusukun fɛngɛ ala y'a laɲini cogo min na i bɛ k'o tiɲɛ ten i b'a faga a ko ne ka sitikamati ne ka jɔkafile o ye ka bateau ani ala baara ɲuman kɛ o ka waati bɛ hamidi belebele k'o de kɛ nka ko bateau o sigiyɔrɔma 3 ye dɔw ko a ko jɔkafile n'o ye silamɛya kɔnɔna na a ko 4 de don bateau k'o bɛ kɛ ɲamarala i bɛ bateau kɛ o ye bɛn n'o yɔrɔ ye ala ye siran ɲɛ a ko bɛ bɛn ni fatani ye ala ko ŋana in kɛ i b'o to yen o ye ala ye siran sɔrɔlen a ko barikada nɛɛma kan ala ye nɛɛma min k'i ye k'ala barikada o la sabali gɛlɛya kan n'ala ye gɛlɛya min f'i ye i ka sabalilen don ka ala ka latigɛ don a ko o ko 4 o de ye ni sera k'o fɔ o silamɛya jɔkasile ye ko nka o 4 tɛ se ka dafa dɛ fo fɛn 4 wɛrɛ de b'a to o ka se ka dafa fɛn 4 de don i bɛ se ka to nin 4 in ka se ka dafa a ko bato dafali o de ka dusukun kalasili o n'o tɛ n'i y'a kɛ bato kɛra n bɛ k'a kɛ laada la ten ni dusukun kalasili tɛ a tɛ kɛ bato dafali a ko ala ye siranya dafali a ko o de ka nin tuubi ye waati bɛɛ ka tuubi parce que tuubi de ye maa b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ place de bɛ i kan ka tuubi min na parce que maa dɔ bɛ ye kafiri ye i b'a fɔ ko bɛ tuubi ka bɔ kafiri la o de ka silamɛ ye nka silamɛ jogo don ala kotala don o bɛ tuubi ka bɔ ala kota de la ko a ka silamɛya kɔnɔna na ka kɛ batokɛla ye ka ala kota dabila dɔ bɛ yen o b'a sɔrɔ o bɛ silamɛya kɔnɔna na nka a bɛ ko dɔw t'a tuna k'o kɛ a bɛ fɔ n'a fɔ bidaya ala kɛra ma fɛn min kɛ a m'a fɔ a ka kɛ a ma k'a ɲɛ n'a ye datugu a kan ka ko lata yɛrɛ fɛ k'o kɛ kura ye ala kɛra ma min kɛ a ka sayiba o m'a kɛ a b'o ko ɲini a bɛ silamɛya kan a b'o kɔnɔ o tɛ a bɛ tuubi ka bɔ bidaya la o bɛ taa sunamu kɔrɔ ye min kɛ ala kɛra yɛrɛ ye fɛn min kɛ wala y'a fɔ nin kan a b'i dan o ma k'a fɔ n yɛrɛ ka dɔ taa n yɛrɛ tuna k'o kɛ a b'o dabila o ye tuubi o dɔw ka tuubi pilasi ye dɔw ka tuubi o ye ka tuubi ka bɔ ɲinɛ na ka taa hakili jamu o kɔrɔ ye waati bɛɛ olu hakili de jɔ mɛn ala fɛ u bɛ ala de dɔn u ka fɛn bɛ jeli la u bɛ jɔ ni ala ye u bɛ sigi ni ala ye u bɛ dan ni ala ye u bɛ wuli ni ala ye u bɛ kuma ni ala ye u bɛ mɛli ni ala ye u bɛ mɛli kɛ ni ala ye u bɛ yeli kɛ ni ala ye sɛgɛn ta ala ma dɔw bɛ tuubi ka bɔ ɲinɛ min to ka ɲinɛ ala kɔ u bɛ tuubi ka bɔ la pewu k'u hakili jigin ala la waati bɛɛ munna tuubi ka ala tɛ se ka dafa fiyewu fo tuubi i m'a ye kilasi fɛn fɛn i b'a sɔrɔ i bɛ tuubi ka taa fɛn na min bɛ sanfɛ a ko barikada dafa o bɛ kɛ ni dɛsɛ de ye e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na ne tɛ se fi na fiyewu o kumana nka a tɛ sera ka kɛ i b'a sɔrɔ ala de y'a kɛ ala de ye n dɛmɛ k'a kɛ o kumana barikada tɛ se ka dafa fiyewu f'i ka i ka dɛsɛ de dɔn ne y'a kɛ ko i yɛrɛ y'a kɛ e fɛ e tɛna dafa kuma dɔ e fɛ e yɛrɛ ma ye o i tɛna barikada se ka dafa fiyewu f'i ka i ka dɛsɛ de dɔn a fana ko sabali dafa o bɛ kɛ ni tigɛli ye parce que n'ala ye fɛn min jɛ i la ka jɛn o kɔ wala ala ye fɛn min ji la ka jɛn ni o ye o bɛ sabali de bɛ dafa n'o ye o de kosɔn a b'o la i se ko a ko taama ala ye siran ye an bɛ ka kuma jɔkasile silamɛya kan an bɛ ka kuma o min kan a ko tan de bɛ yen ko tan o de ye farida ye i k'o wajibi i yɛrɛ kan n'i sera k'o dafa i ka tan o ye jɔlen ye ka tile ko tan bɛ yen n'i sera k'o ko tan wajibi i yɛrɛ kan ko k'i laada ye o ye kelen ye silamɛya maa silennen ye a ko o fɔlɔ i k'i nɛ tanga ka bɔ maakɔrɔfɔngɔ ma parce que ala ko wala yaktabu ba'duhum ba'da a dɔn ka dɔkɔrɔfɔ dɛ dɔkɔrɔfɔ 2 ala y'o fɔ ye a ko 2nan a ko ji kana wo an so ezani jigi juguya ka miiri k'a fɔ ka fɔ bɛ sɔn ka nin kɛ koyi ka fɔ bɛ sɔn ka nin fɔ koyi ka jigi jugu miiri maa dɔ ye o na k'i yɔrɔ jɛn o na o y'a 2nan ye ala ta'ala ko a ko waji fana ko kabayira min zanni ina ba a ko a y'a yɔrɔ jɛnya dɛ kasira min zanni n'a jigi caman bɛ yen a y'a yɔrɔ jɛnya na
ma bi nya jigi chama da fa be jurme ba do ba so chente o ne dia jigi na so chente ye jurmu soro o do ko so ala sallallahu alaihi wasallam ya kun wasu zanni fa innahu abzabul hadith akona ba Allah de jigi juguya nya jigi ni tando ko jugumana akana kede akoy ngalo baro bela ngalo diyoy ni ko ngam ni ba ka akwa yoro jenna ako sawana ijita nabo an suburiyatun kay yele bona kay yele madola wongo efe ibani fangache wali ibani doniche wali ibani damiche kay yele bona kala aya ako ala ko gadabla ako la yaskaru qawmin min qawmin afi an yakunu khayran minhum ako ma kana yele boke mana ako doni bereteni na wala kwa do bali ba yele madola de ko kapsa ko fara ka biyo ako nani na bado bashari an maharim haram ko kinyatu ka bomo ako ta tuwo la ifami haram kinyatu ka bomo kana ko kullu lil mu'minina yakiduruna absarihim ako ala rafa mu'minu ye ubu nyatu ka ba ko juwo ubu nyatu ka ba haram ko de yana asli rafi so tin ni haya bi sabana aduruna ako sidugol linsani in ne ka chefo bi pa ko ka do ka ma ka che ala ko qur'an ko no wa iza qultum fa'dilu ma bitma aya flende ay ma ni che akana ko maloti de akana na marado kuma ala fa sallallahu an haya kin bi muslana aworona akwai kan fakati ala ka shirafe ala ko qur'an ko no wa an shubu min tayyibati ma kasabutum ay la fakati di ay robore halala bara minunge ay dobura ko di alamu ala fa haya kin bakara haya kin fla an bisalan ulama ko ana ako an la yasrifu akana tasabu ka dasika ko da halala kan tasabu ala ko qur'ana ko no wa tabihu tabziran akana nyini ken ni da demenena kan nyini ga fuka tene halaka akana oke fem eka dukono esika ya chwali kinafla bi ejele keleri wa kelendo mo da zene kala ikana oke ibi kasi jetini na misika ninge kadango hadara o swati israel haya mugani worna hu asegina aban la yatlubu li ulun wa kurun li nafsihi ikana nyini ki yera korata ki yera bunye yera korata iko dabla ala ko bana kono ako tilka darul akhirati naj'alha lil ladina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasadun wal aqibatu lil muttaqin ako aljina ako la rasumi benni ni aljina surali alkiyamadu amadu ako naj'alha lil ladina amma udil mawmo ni da yo ya korata uticheni fanake kullu ba ala shiraba utai no bajira ya man aljina mo ko mo yeminu du yera bunya ku yera korata o mana yera korata yera bunya o mandi alai soto kasasi kono ala wala haya bisagin sabana kono akwa jugo ko afika ala salawati khamsin ki kolo shi farda sali duru ko ke kusule ko ke mu ke wati mu sanati uye ala ko na hafizu ala salawati wa salawati al-wusta wa qumu lil abu ayatan ke ala saluka jama'a fula abu an chamanya sali o chamanya sali kile rami mo masako don ga donga o kuma ka sali be me ko nyama ni ndo ko kene abunye mo so in ka sali benanye o ala ye sali do fo nyobe folo ay sali koloshi aka ka ke wati be na salati o chamanya sala ka kilto la ko so de o chamanya sali ko do ko o fajr de ko bari sa la zara kan ni fasal fana ko be shle je mana ko so de o fitul ni be su dibila umma ya fajri ko be dibini yeleche do ko ay ko la zara do fada duri fabala be yelela do ko ni do ngala masonga gido banu moye mo ba salibe yelenga ni anaye ka beka ka bunya ka kenaye o basabada saldo ga mesala salu chera o ko bo arabu sali toye salibe saliba inga saldo ba arabu sali toye ko ba toye o ba ni sali ha be ko nyama ni dido ngawi ka sala bunya na faso bakara haya kinafla ndi saban seki
atana ako sitikama tati iki joki fle sunani jamaka na wa sunani jamaka ko islam ya moye famu zoro aya alakira na ga sabota mana islam nga mamun dama otenda o fe ina fa ma ko maliku ni shafi wa ko ne dine wala ko sere o be be na hakami ga fo ko ahli sunna wa jamaati o man ko ko la shi ko sere jama be na kaminga ko qur'ana ko ina hadha sirati mustaqiman fatabi'uhu wa tatabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi akon islami dane no ahli sunni dane no ahli sunna wa jamaati ka shirai shilama yamma sabatilin na ma khoro ulu be na shirami ka tawo fe ako ya ala ko fe shida khoro bina bobo ka sha ya ka tukuto be la no abi filin ba ka shira o shirama ya ni shira ko in laje aben ngane shildila baso bara ke chugo ulu fonyongo ngane shiri ko kile mama kan ngane shiri ka ahli sunna wa jamaati ka ngane shiri e ka dine kan o mamin be alli ka bara toni do ta fofo menyongo na ya sanni ma do do fofo al imam maliki shafi abu hanifata ahmad hanbali uli la ko do na ko be jien kono ko le mazhabi tiguye waraw be na ka fa be jele ka o manun be jele o kan ngane shiri kile ina fa ma fa qadiriyau shaziriyau biyushiyau tijaniyau halwatiyau min be jele kan ngane shiri kile ngi ba sa ni fa me to ya to de bala mi da tola o komi bala no ye baraw kechuye alhamdulillah rabbil alamin qur'ana kalami ngul layina o ye shen wolo flay o shen wolo la o dafara o qur'an anga pmal labata rabbeni minye o ye wa ma qadarullah haka qadrihi inna allaha laqawiyyun azizu aya alako alimadon adone hakikala na fa alama bunyala ko ala kanga bunye minye mo masika ala bunye noye ala kanga doni minye mo masika doni basa ala e masamiya ko masa yakuba yelendo masa sebado o on debe ka kudo ke ka ke on fe obisika ka so alate ala e masamiye fo isika ke ne masaminde ala yodi ko inna la ishtafa min al malaikati urusula ikado ala taala ye mado sugandi kirawla melekau ay melekado ke chibawye ina fo jibril ke kirengere ko kira be jele ma kira jibril bin ka kira dimo wa minan nasi ako mo fana na mado sugandi me mado fana kirengere ko kira uye ina fo do kirengere men na nyuma uye do kirengere men jin na do kirengere men na fama yae do kirengere na doniye do kirengere na dawlatiki yae o ko ala min dimo o ala ka soni doye ikana nya ka kibi kabawla amade mi mo kana aya ta hashiriya ala ka kelendo ayra ka kelendo te ala yake ala ma faminga o kanya ala ma fa anga se ko do ako inna allaha sami'u basiru kado ala e masaminye ami fen fenge ababe jele me anya babe jele la an la hala masaka meni fen de mena ala yo me aslobo la lebi mi ma se fola aslobo la min de mena ka qur'an anye bola min be sina anye bola min ma ke folo anye bola an ga yele bi kodro ka be watin no an ga meni bi dan watin do ma ala ka yentoye o mana an ga angolo shi ami fenge ala sloba ala amen wala an ko Allah fana ala ba fa fanye de an ga ngolo si ala anye ba na ga la hala bejelela aslobo an ga fota bejelela ako ya alam ma baina aydikum wa ma khalfakum fe ala yodo no kera ka kwa awnye abe wati mina ala yodo mimina ka kofe ble ayodo aba ka jendo aba ka la harado an ga ngolo si ka ke ala yan shiranya baye ala yan shiranya na fa be bola ni ala yan shiranya soro ye jen heren la hala here bejele soro na fo ni ko na dalaje abi febe faran hadu ala shirya kono Allah yu'alimukumullah ay shirya ala nya ba doniya aya ni mo ko be donna ko ka shirya ala nya bi doni soro ni mo ko be na fulula aboko man ya taqillaha yaj'al lahu makrajan wa yarzuquhu min haythu la atasibu ni mami mba fe ala ka boda dimo ika shirya ala nya ala be boda ferle ke jigita fere men kina so ala bo dimo ni ba ka ko be jele kan no ko ya alaba man ya taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra mama ni shirana alanye ika ko yere fen alaba be jele no ko ya o ni mami shirana alanye ibika ma baya ko ina akramakum inda Allah atikakum aw kam ma baya ce yate musu yate je yate finyate te fara mimi shirana alanye tan dika bo alabulu o odi ko so ni ala fa be jele ka fo nyonga ko do ala shirana ko no ni mami shirana alanye ika ni fa be jele be soro man ala ya anga shirana alanye bas ameka fenge anye bana de ameka miri ayo don anye bana atlo bana qur'an da fara ka benodi qur'an la banyoro yoye assalamu alaikum jumai alhamdulillah rabbil alamin
ne tɔgɔ Muhamadu Haidara ne fa Abubakari o fa tɔgɔ ye ko Al-Mustafa o y'a faamu la dina Muhamadu o fana fa tɔgɔ Al-Mustafa do y'a faamu ba la fo ka taa se an mɔgɔ ma fo Muhamadu Lamini kɔrɔba ma sirabile yan nɔ an m'o taabolo olu ka taabolo de kɛ y'a faamu ba la an de kɛ y'a faamu ba la an tɛ taabolo si kan silamɛya ko in na an y'u ta ye o ko kelen ye silamɛya fila si t'an ka dugu in kɔnɔ yan kelen bɛ yen ko an bɛɛ ko la ilaha illallah Muhamadu Rasulullah dugu sigira n'o ye wa a bɛ wuli n'o ye an ma deli ka wuli n'o ye an ma deli ka bamananya ye an fɛ yan tarikatigi si ta tiyaniya sɛgɛnna hamala ka taabolo o bɔ anw bolo yan nɔ y'a faamu b'a la ani sɛgɛnma tiyani yɛrɛ ka taabolo ɲinan kan ka san 7 jate k'a kɛ an bɛ mɔgɔw bɛna a la ɲinan kan ka san 7 ye ɲinan anw yɛrɛ mɛnna k'a kɛ an b'a kɛ an ka dugu in kɔnɔ yan an tɛ si sama aw ma dugu in kɔnɔ yan an tɛ si sama aw ma an b'a kɛ an yɛrɛ fɛ yan an b'a kɛ sanjiko aladeliw la k'a b'o la ka na kɛ sanyɛlɛmɛ k'a kɛ ten nɔ duguma dama an silamɛdɔ bɛ taa misidila la ka taa zigi ka an ka kuran jigi kɛ n'an kuran jigi an b'a salakala kala ka hinɛ se dugu bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛ file bɛɛ y'a faamu b'a la. Aya diinɛ kɔni fɔɲɔgɔnya t'a la anw fɛ yan an ka diinɛ kɔni a taabolo kɔni ka ɲi an yɛrɛw bolo. Aya diinɛ bɛ yan zawiya bɛ an fɛ yan an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ zawiya tigi ne ye an ka misiri tigi ye an bɛ an ka kalandenw kɛ ni selimaw sera bɛɛ bɛ taa seli ka fan fɛ an bɛɛ mɛn o ka yɛrɛ de ko foyi tɛ an ka diinɛ la. Aya ne yɛrɛ ka miiri la ne kan ka kɛ alimami 4 ye ne fɔra Abubakari kɔ Abubakari fɔra Badamari kɔ Badamari fɔra Yata Baba kɔ n ye min dɔn kɔni n yɛrɛ ka dɔ ye min ye olu ye Badamari o kun ye n yɛrɛ mɔkɛ dɔ ye Haidara don Badamari ye Haidara ye Yata Baba kɔni ye Ture ye ne y'a dɔn 4 nin y'an ye sirabilen yɛrɛ kɔnɔ sirabilen yɛrɛ misiri dukɛnɛmana ni sirabilen karamɔgɔ ye misiri min jɔ nin y'a dukɛnɛmana yɛrɛ de ye sirabilen bɛ Segu Bakɔbolo fɛ an ka arrondissement ye Farakɔ ye a sirabilen karamɔgɔ yɛrɛ bɔra Kamalen de ka na sigi yan a bɔra Kamalen ka na yan ka na dugu nin na ka na sigi sirabilen kɔnɔ yan nɔ k'a tu tigɛ ka sigi o kɔ de ye anw ye a ye dugu in tu tigɛ ni fɛn min ye o de ye auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim ka soli an kun ye Mamadu sallallahu alaihi wasallam ka soli o kan ni diinɛ ye ka dugu in sigi ni diinɛ sigi tɛ foyi ka k'i bolo mada foyi ka ni ala tɛ ala wele jigiya o jigiya banna ka soli alakira Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ bato n'o ye an b'o dɔrɔn de kɛ dugu in na o dugu in sigi m'o de sirabilen karamɔgɔ barika la a yɛrɛ dalen bɛ misiri kɔnɔ yan kawuru b'an kɔfɛ yan an bɛna ka na ɲɛnɛmaya la ka na silamɛya ka na ɲɛnɛmaya yan ni ale ka sira ye anw y'a daminɛ san 7 ka yɛlɛn kan kan an y'a sɔrɔ san o san kuranɛ bɛ jigin dugu in na sanjugu gɛlɛya b'o la ala ma kisa ni fiɲɛ bana bɛ yen u bɛ ala wele ala k'a tɛmɛ an ka hɛrɛ la an n'an baden silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ye donc ala wele de tun bɛ yan bɛn ni kelenya kɔnɔ dugu in sigilen o de kan fɔ bi an b'an bolo di ɲɔgɔn ma o de la o ka se ka sabati diinɛ ka se ka sankɔrɔta sɛtan ba jamana kɔnɔ an ka jamana ka kan sago ye an ka dugu ka kan sago ye an ka dugu ka kan sago ye ka den barikamaw sɔrɔ den minnu n'u sɔrɔla ala ka barika dɔn ni silamɛ den bɛɛ lajɛlen an ta ni walita ala k'u bɛɛ lajɛlen sɔn k'a bɛɛ kɛ fan de b'a dɔn den an b'o ɲini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ jama fo na an ka kɛnɛ ka ya kuranɛ jigin kɛnɛ kan an bɛ foli se jama ma ne ye Farakɔ maire ka premier adjoint de ye Farakɔ arrondissement kɔrɔ commune 4 don a commune 4 Farakɔ de y'a commune dugu fɔlɔ ye o ye arrondissement dugu ye ne ka commune ye dugu 12 ye o dugu 12 o b'an ka commune composé sirabilen m'o la ka bɔ Farakɔ kana Bayo kana sirabilen dugu wɛrɛ ta Farakɔ ni commune dugu cɛ sirabilen ni commune dugu cɛ dugu kelen kɔ a tɛ tɛmɛ kilo 3 kilo 4 i bɛ se sirabilen an bɛ okumu min kɔnɔ yan bi o y'u ka kuranɛ jigi ye kuranɛ jigi ɲinɛ an m'a kɛ hɛrɛ la k'a kɛ
Karamana an kɔni bɛ dangan min na sisan o ye an ye kuranɛ jigin ko 7 de kɛ sisan o kuranɛ kalanna ka daraluw kalan ayiwa an bɛ dugawu de kɛ jamana ye hali bi Ala ka kɛ hɛrɛ jamana ma Ala ka hɛrɛ dugu ma Ala ka kɛ hɛrɛ commune ma Ala ka kɛ hɛrɛ an yɛrɛw ma hakɛto bɛ nin ka sɔla Haidara donga ka fusani sanu ni wariye donga